Cherifla fleba on bo bela jele foka walinyumando an fleba munumbi mali kono mali koka foli ni walinyumando bi di bela jele ma ama nyina Allah taala fe ala ka nema ka baski anaka hakilisigi anaka gaske nyuma ala ka dambema anga jamana ala ka baski do akono amba foko bela jele sambe ala ka sanchama jira anaula batu mingela ni kalo bay ngono ni seli bay ngono ama nyina Allah taala fe ala ka batu kele bela jele jabi foli walinyumando amba di bela jele ma krengrengana mamnu usembu ukono koro kata tamani kata ziyara belebeleba assiste anga chokoroba nyuma fe asayid Sharif Usman Madan Haidara manyina ala fe ala ka bato kele umine ala ka hineta bawla ala ka fakuma mbade aw folen ko ka walin mando munuti sansoro juruko ambi andeme bafo hôtesse Ousmane Traoré sisa wane hôtesse niko hôtesse hakli bi jigi mena électronique mine fe be a batterie a courant a climat ni bela jili dafali bi soro Ousmane Fey Ousmane ka butiki bilibili ba mi na yere chongoni bi dabanani na imebulu turila la aka batterie daga bana mi ni nye bebe ka ko bi batterie mi ni akolo ka gela shikacha batterie mi ni garantie bala garantie mana da fe ka o koroba ira ka fo ko fe ngoni o nyateme ka ba men dai men tigila en client do soro ya munun de la ka batterie saka teme munun de la ka Ousmane ka minaw sanga teme Ousmane ka minaw qualité munumbe ala ni shi munumbe ala ulu de ba do ka teme anka otmana mi kuma galamani tengu ula uye fe min zoro Ousmane ga minona kenengere yana ka batiru la ubo lase awma me soro ka teme ni bara ngara mo ni che ba nche nyado bashiti la kon bashiti la ambi otesi ka butiki bilibili badde kono ya ere kilia badoy ikote kaka minen nu marki kan ko sobe an yere bo sharia otmana e se ka mumvo mo yo ula ya salame bob se ka famia soro la tukumna otesi re ko la ka minen marki bekay marki otesi ko na bekay a ampulu a fanfe a bekay aka batiri daga mane do soro la batiri o kanyere 100% du nya du ka mena be se ka sangale ka te décharger ni ya charger abi sangale ga te décharger awo otesi ka marki bekay ni jalanye Ousmane Traoré hôtesse anana maula fianga ni mogo beni batterie camion fa chantala ni sugu nali ka gelima wuli ka se golonna contrôle sane strakili mine yani ka se nyari la kaburu doma ni temena sugu la doni doro sabla boutique ban yere nyesimbe suguma iba sebeni asanfe ko hôtesse do boutique ban ngono ibi sako soroye sisa wane ala ka suguja ala ka gaske nyandi anuma otmana bade nyingali fly nyingali folo ni chedo de a miniji ka chana koliji ni chedo ya miniji ka chana koliji o chejme nyingali flana ni bagando de iba kantike joliti bo ka boso joliti bo nga tumana mina nibi ka du joli be soro ka bo baga be anga temeni bara inshallah merci muru yani che ba nyedo bashiti la kon bashiti la seli ajala ngina kany ala ka sanja majirana inshallah ami hôtesse ka butiki bilibili ba de kono ya fe bebia kurama fra batterie maka ni gene bi bolu nyesi do mabo di ma kadi kon ko tebe e bo fe ne bo fe ni chedo de ya miniji ka chana koliji o chejme mo le tour do tiere toroba kambe makoro iliche alhamdulillah nyedo bashiti la alhamdulillah bashiti seli asebe koro jala seli diara yere ala ka sanja majirana mena ami hôtesse ka butiki kono ni gena min kadi bo jero be di ma kadi ko jugu ni chedo e miniji ka chana koliji o chejme o nyogome e nyame a e ote nderge iniche ba nche bashiti la kon alhamdulillah amala seli sebe koro jala alhamdulillah jara ala ka sanja majirana ami hôtesse ka butiki belibili badde kono ni gena min gadi ye bi bolu nyesum e de la ka hôtesse to kombe andila to kome aka minau qualité dando e ma fin sala folo de la fin sala ay de la ka do sala sala o bitu ko di akaw sare de aywa ala ka debeke ni e bagando e iba faga joliti bo iba boso a joliti bo iba jeni a joliti bo nga ni ya duni damna joli be soro ka bo baga be baga woni sonjay ni sonja e joli bo la de ngoro kambe ngora ni che avance nyado bashi foitila bashi foitana ide la kani ampulu ventilateur la ma nyani kosobe ni marki hôtesse de kuramando ni yele kabo ashikacha ni gana badima ni be soro hôtesse de fe ba kala ma kon ma kala ma son trawle fe mo aha ni chedo e amini jika chana kuliji o chejme amini jika chana kuliji aha a chana ka fonto do elsi matala ki da chauka be
makɔrɔ i ni ce. Wa n ce. ɲɛ dɔ basi foyi t'i la. Tana si tɛ n na alhamdulilah. seli sɛbɛkɔrɔ jala. Alhamdulilah diyara yɛrɛ de kosɛbɛ. ala ka san caman jira an na. i denkɛ bɛ n'i ɲininka marque hôtesse ka ampoule ventilateur lama ampoule den 5 de bɛ ɲɔgɔn na nin a yelen ka bon a si ka ca ni gɛnna n b'a d'i ma o ka di ye kɔni. O ka di n ye. i bɛ nin fɛ ala k'a to i k'a sɔrɔ. i yɛrɛ bɛ ɲɛ. nin ye cɛ dɔ de ye a miniti ka ca n'a koliji o cɛ jumɛn ye. n denkɛ a miniti ka ca n'a koliji ye. n denkɛ. a cunna ne ka cɛkɔrɔba kan ala ka si d'i ma ka bɛn ha. n kɔrɔkɛ i ni ce. Awɔ an cɛ. ɲɛ dɔ basi t'i la. Non basi foyi tɛ. nin ne ye marque hôtesse ka ampoule ye ampoule den 5 ɲɔgɔn kan nin y'a ventilateur lama ye e bɛ nin fɛ. Awɔ kojugu. nin ka di ye. Awɔ. nin ye sogo dɔ ye i b'a kantigɛ joli ti bɔ i b'a boso joli ti bɔ i b'a jeni joli ti bɔ nka n'i bɛ k'a dun joli bɛ sɔrɔ ka bɔ o ye sogo jumɛn ye. O ye suran dɛrɛ ye. Suran dɛrɛ. suran dɛrɛ ala ka don an n'a cɛ o tɛ k'an bɛn k'an bɛn. n kɔrɔ i ni ce. N ce. basi la. Basi tɛ. n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna seli jala. Alhamdulilah. ala ka san caman jira. Amin amin. n bɛ n'i ɲininka dɔɔni don n'i gɛnna ampoule ventilateur lama e delila ka nin ye. Ne ma deli ka ye. ni Usmane Traoré ka ampoule hôtesse n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. Ka di n ye. nin ye cɛ dɔ ye a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. miniji ka ca ni koliji ye. cɛ in miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. Walahi ne t'a dɔn. k'an b'u fo. ka bɛn. n kɔrɔkɛ e ni ce. An b'an ce. basi la. Basi foyi tɛ yen. seli sɛbɛkɔrɔ jala. Alhamdulilayi. ala ka san caman jira an na. Ami yarabi. i dɔɔni bɛ nin ɲininka n'i gɛnna marque hôtesse ka ampoule ventilateur lama nin ye kuranma ye ampoule den 5 de bɛ ɲɔgɔn na a yelen ka bon a si ka ca n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. A ka di n ye kosɛbɛ. i bɛ nin fɛ. N b'a fɛ. nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. Ɲɔgɔmɛ. ɲamɛ e o tɛ ka bɛn. n kɔrɔ i ni ce. An b'an ce. ɲɛ dɔ basi t'e la. Basi foyi tɛ n na. ɲɛ dɔ seli kɔni jala. Seli jara. ala ka san caman jira an na. Amina i dɔɔni bɛ nin ɲininka n'i gɛnna nin ne ye ampoule ventilateur lama ye. ampoule ventilateur lama e delila ka nin ye. Non ma deli ka nin ye. nin ye ampoule den 5 de ye ɲɔgɔn kan n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. A ka di n ye. nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. ala ko tiɲɛ t'o dɔn. cɛw kan bɛn. n'ala sɔnna. merci. makɔrɔ e ni ce. Marhaba. ɲɛ dɔ basi t'i la. Basi foyi t'a la. ɲɛ dɔ seli a sɛbɛkɔrɔ jala. A diyara kosɛbɛ. ayiwa ala ka san caman jira an na. i denkɛ n'i mɔdenkɛ b'i ɲininka n'i gɛnna nin ne ye ampoule ventilateur lama ye marque hôtesse don n b'a d'i ma a yelen ka bon nin ka di ye. Nin ka di n ye kosɛbɛ. nin ye cɛ dɔ de ye a miniji de ka ca n'a koliji ye o cɛ jumɛn ye. A miniji ka taa koliji ye. An karamɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o dɔn. a cunni kan n'o tɛ i b'a dɔn ala ka si d'i ma. n kɔrɔ ni ce. An b'an ce. basi la. Basi foyi tɛ yen. ɲɛ dɔ seli jala. Awɔ a fisayara. ala ka san caman jira an na. Amina yarabi. i dɔɔni bɛna nin d'i ma e delila ka nin ɲɔgɔn na ye. Non ma dagali ɲɔgɔn na. nin ne ye ampoule ventilateur lama ye fan bɛɛ yelen ye marque hôtesse don n'i gɛnna n b'a d'i ma nin ka di ye. Awɔ a ka di n ye. nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. O ye Bama ye. Bama ayi o tɛ n kɔrɔ k'an bɛn o tɛ k'an bɛn. o tɛ sa. n kɔrɔ ni ce. Man ce. basi la. Basi foyi tɛ n na alhamdulilayi. e delila ka nin ɲɔgɔn na ye. ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ. nin fan bɛɛ yelen ye marque hôtesse don Usmane ta don n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. siga ka di n ye. nin ye sogo dɔ ye i b'a kantigɛ joli ti bɔ i b'a jeni joli ti bɔ k'a boso joli ti bɔ nka n'i y'a donni daminɛ joli bɛ sɔrɔ ka bɔ o ye sogo jumɛn ye. o tile. tile o tɛ tile tɛ k'an bɛn. n kɔrɔ i ɲɛsin ma i ni ce. N ye ɲɛsin. baji la kɔni. Basi foyi tɛ. ɲɛ dɔn seli kɔni jala. cɛw ala ka san caman jira an na. i dɔɔni bɛna nin d'i ma nin ne ye marque hôtesse ye ampoule ventilateur lama e delila ka nin ɲɔgɔn na ye. wa ni fa bɛɛ yelen ye hôtesse ta don n'i gɛnna n b'a d'i ma kuranman don a ka di ye. nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji ye o cɛ jumɛn ye. ne bɛ kɛ ɲɔgɔn ye. ɲamɛ yan e o tɛ ka bɛn. n kɔrɔ i ni ce. N b'an ce. ɲɛ dɔ basi t'i la kɔni. Non basi foyi t'an ma laban tanu. ɲɛ dɔ seli jala. seli jara kojugu ni ka kɛnɛ ka bɔ seli jalen. nin ye tiɲɛ ala ka kɛnɛya d'an ma ka san caman jira an na. Ami yarabi. i dɔɔni bɛna nin d'i ma nin ne ye ampoule ye nka ventilateur lama don ampoule den 5 de bɛ ɲɔgɔn na yelen ka bon a si ka ca marque hôtesse don nin ka di ye. nin ka di ye kojugu. i bɛ nin fɛ. nin gɛnna na kojugu. nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji ye o cɛ jumɛn ye.
A miliji ka ca n'a koliji ye. Nin cɛ in. Kisi nɛma b'an kuntigi ma o de don. Ala kira. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'o mɛn m'o fara n ka dɔn ta kan. N kɔrɔ o tɛ kan bɛɛ. O tɛ kan bɛɛ. N kɔrɔkɛ ni ce. N ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Denbaya dun. Baasi foyi t'u la. N y'a dɔn seli jala. Awɔ seli a diyara yɛrɛ yɛrɛ. Ala ka san caman jira an na. Amina yɛrɛ. Nin ne enveloppe ventilateur lama ye. E delila ka nin ɲɔgɔn na ye. Awɔ n delila ka nin ye. A yelen ka bɔ a si ka ca Usumani t'a dɔn marque hôtesse don n b'a d'i ma n'i gɛnna o ka di ye. Problème foyi t'a la. Nin ye cɛ dɔ ye a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. O ye moto ye. Moto. E bɛ moto feere kɛ yan. Awɔ ne bɛ moto feere. O de ye tiɲɛ ye o tɛ kan bɛɛ. O tɛ c'est ok. N terikɛ i ni ce. N ce. N y'a dɔn baasi la. Baasi foyi tɛ. I bɛ nin fɛ. Wa n bɛ nin fɛ. Ventilateur lama. Wa. Nin ka di ye. N teriw. A diyala n ye nin ye sogo dɔ ye. N'i b'a kantigɛ joli ti bɔ. I b'a boso joli ti bɔ. I b'a jeni joli ti bɔ nka n'i y'a dunni daminɛ joli bɛ sɔrɔ ka bɔ o ye sogo jumɛn. O ye woro ye. O ye woro ye. A tɛgɛrɛ b'a fa kunna. A tɛgɛrɛ fa kunna. Nin minɛ. N terikɛ nin tɛ. N kɔrɔ i ni ce. Nba somɔgɔw bɛ. N y'a dɔn baasi t'i la. Alhamdulillah masha Allah. I dɔgɔnin bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i gɛnna. Nin ne enveloppe ventilateur lama ye. N b'a d'i ma a ka di ye. A ka di n ye. Nin ye cɛ dɔ de ye a miniji de ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. Ne kɔni ka hakili la o kan ka kɛ dugukolo dɛ dugukolo bɛ ji min na ji min b'a kɔrɔ ani ji min b'a jukɔrɔ ani ji min bɛ bɔ a yɛrɛ la o ka ca ji min bɛ suru a kan ye ne y'o de sɔrɔ. Nin ye tiɲɛ nin ye tiɲɛ koyi nka o t'anw ka jaabi ye n kɔrɔ kan bɛɛ yan. N kɔrɔ ni ce. N b'a n ce ça va. N y'a dɔn baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na n bɛ Ala tanu. N b'a fɛ k'i ɲininka i dɔɔnin don n'i gɛnna nin ne ampoule chargeable ye ventilateur lama n b'a d'i ma courant man don n'i gɛnna n b'a d'i ma hôtesse ta don nin ka di ye. A ka di n ye. Nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. O ye gulɔ de ye. Gulɔ gansan. N'i ye gulɔ i mana gulɔ min. Gulɔ a o tɛ o gansan tɛ kan bɛɛ. N terikɛ ni ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ. Nin ye ampoule ye marque den 5 don ni a yelen ka bon a si ka ca n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. Awɔ. Nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. O ye tɔgɔ ye. Tɔgɔ o tɛ kan bɛɛ. N kɔrɔ ni ce. Wa n ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna marque hôtesse ka ampoule den 5 n b'a d'i ma nin ka di ye. A ka di n ye. Nin ye cɛ dɔ ye a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. O ye zɛrɛ ye. Zɛrɛn tɛ kan bɛɛ. N kɔrɔ i ni ce. Ça va. Baasi la. Awa. N b'a fɛ k'i ɲininka. I dɔgɔnin don n'i gɛnna. Hôtesse ka ampoule ventilateur n b'a d'i ma nin ka di ye. Awɔ a ka di n ye. Nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. O ye ɲaamɛ ye. Ɲaamɛ a o tɛ. Ɲaamɛ tɛ. Kan bɛɛ. N kɔrɔ i ni ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ. Seli jala. Awɔ alhamdulilayi. E bɛ nin fɛ ampoule ventilateur lama i b'a fɛ. Awɔ n b'a fɛ. N'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. Awɔ. Cɛ dɔ don a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. O ye tɔgɔ ye. Tɔgɔ a Ala ka tɔgɔ ɲuman d'a ma o tɛ kan bɛɛ. Kan b'u fo han. N kɔrɔkɛ ni ce. N b'a n ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ. N y'a dɔn seli sɛbɛkɔrɔ jala sa. A dɔn. Ala ka san caman jira an na. Amina yarabi. E delila ka nin ampoule ventilateur lama i delila ka nin. Non tiɲɛ yɛrɛ ma deli ka nin ye. Nin ne ye marque hôtesse a yelen ka bɔ a si ka ca n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. A ka di n ye trop. Cɛ dɔ de don a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. O ye ɲɔgɔnmɛ de ye. Ɲaamɛ o tɛ ni ɲaamɛ kun don ya kuma sɔrɔ a minɛna. N terikɛ i ni ce. Awa n ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ. Nin ne ampoule ventilateur lama ye marque hôtesse don n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. Awɔ. Cɛ dɔ de ye nin a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. O ye yiri ye. Yiri tɛ kan b'u fo. N kɔrɔ i ni ce. N ce. N y'a dɔn baasi t'e la. Baasi foyi tɛ. E bɛ nin fɛ nin ne ampoule chargeable ye. Usumani Tarawele ka ampoule don n'i gɛnna n b'a d'i ma. O ye n denkɛ yɛrɛ ye. Nin ka di ye. Nin ka di n ye kosɛbɛ. Cɛ dɔ don a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. Bon ne y'o kɛ jɛgɛ de ye. Jɛgɛ an bɛ min jiran ka don wa. O tɛ. N kɔrɔ i ni ce. An b'a ni ce. N y'a dɔn baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. N y'a dɔn seli kɔni jala. Walayi a jara kosɛbɛ. Ala ka san caman jira an na. Ami. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna ampoule ventilateur lama ni fa bɛɛ yelen n b'a d'i ma n'i gɛnna. Nin ka di n ye. Cɛ dɔ de ye nin a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye. O ye gulɔminɛ ye. Gulɔmina a tɛgɛrɛ b'a fa kunna. A tɛgɛrɛ b'a fa kunna. Gulɔmina nin minɛ. Kan bɛɛ. Cherifla filɛbaa an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛbaa minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin y'an ka tako filanan kɛnɛ ye. N badenw yaala kɔnɔna na jaabi min mana bɔ o yaala kɔnɔ an b'o jaabi dili kɛnɛ kan.
an bɛ foli ni waleɲuman dɔ ni barikada ta k'a di an dɛmɛbaa ma n'o de ye Usman Traoré Ots. Usman Traoré Ots kɛmɛ k'a bolo fila fa k'a to électronique minɛnw na a courant fara batterie kan. N balimakɛ n balimamuso i mago bɛ fɛn o fɛn na ventilateur marque Ots, clim marque Ots, frigo marque Ots, télévision marque Ots, fo ka taa se batterie dagabana min n'a nana n'a ye marque Ots. Batterie ko mɔnɛ bɛ maaw la tuma min na a nana ni batterie min bɛ mɔnɛ bɔ adamadenw na cogo min na batterie min si ka ca n'i y'a charger a bɛ san kelen k'i bolo Ots de nana n'a ye. N badenw n'i mago b'a camion fa santa la wuli ka se Golona ni tɛmɛna kɔntɔrɔ ni sanɛ na yanni ka se ɲarela kaburu don ma i bɛ se Ots ka butigi belebeleba den ma n badenw i bɛ batterie in sɔrɔ yen. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu ja garisɛgɛ ɲuman ye Ala tɛ Ala k'o d'an n'a ma. O tɛmɛnen kɔfɛ n badenw ɲininkali tun ye fila ye. Ɲininkali fɔlɔ an ko nin ye sogo dɔ ye n'i y'a kan tigɛ joli tɛ bɔ i b'a boso joli tɛ bɔ i b'a jeni joli tɛ bɔ nka n'i y'a dunni daminɛ joli bɛ sɔrɔ ka bɔ o sogo in ye sogo jumɛn ye. Ɲininkali filanan nin ye cɛ dɔ ye a miniji ka ca n'a koliji ye ni ɲininkali fila bɛɛ jaabila ɲininkali fɔlɔ jaabi fɛn min n'i y'a kan tigɛ a joli tɛ bɔ i b'a boso a joli tɛ bɔ i b'a jeni a joli tɛ bɔ fo n'i bɛna dun o ye woro de i bɛ woro tigɛ ka bɔ a sun na joli tɛ bɔ a la i b'a cɛfɛrɛ fila ye joli tɛ bɔ a la nka n'i y'a ɲimini daminɛ i da bɛ fa joli la o de ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ye. Ɲininkali filanan cɛ min miniji ka ca n'a koliji ye o ye dulɔmina de ye. Dulɔmina bɛ min don dulɔ la n'a y'o don ji la k'a yɛrɛ ko a bɛ kɛ tubabu ye tuma dulɔmina bɛ min don dulɔ la o de ka ca o de y'an ka ɲininkali filanan jaabi. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ jira an na. Wassalam. Merci.